Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV Jabarani filɛbaw radio Joliba lamɛnbagaw an ka foli ni tanu ni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw minnu sigilen don k'an lajɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn an b'aw fo ka jira k'a fɔ kunnafoni sɛbɛnw lakali waati sera ladala jɛmukan don min bɛ sigi don o don limanaw a kun de ye jamana kunnafoni o kana kɛ ayiwa min ye majɛ ye aw fan fɛ don o don ka kunnafoni ɲini k'a di aw ma fɔ aw sigiyɔrɔ la min ye kunnafoni gafew ye limanaw an balima kunnafonidilaw ka wuli ka jɔ de don olu de b'a fasiri ala ye diɲɛ don o don da walasa jamanadenw bɛ se ka kunnafoni cogo min na o kuma min bɛ anw ka baara la o ye k'a lakali aw ye bamanankan na walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan bi araba décembre kalo tile 13 san 2023 limanaw k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn an tɛna nin ko in bila dagirinda la gafew bɔlen bɛ caman b'an bolo kɔrɔ bi min ye Nouvelle Horizon ye ale bi yan min ye l'Indépendant ale fana bi yan le Pélican bi yan min ye Facette du Semaine le matin ale bi yan l'Essor bi yan ani le soir de Bamako an bɛna lajɛ ni Facette du Semaine ninnu ka ninnu de lakale aw ka faamuya kama kuma na an b'a fɔ an ɲɛna aw bisimila Facette du Semaine min n'an b'a daminɛ ni o ye an k'a ma ko Nouvelle Horizon limanaw ni Facette du Semaine in ka ɲɛda fɔlɔ la bi a ko Baɲangara limanaw ni waati in na lakanabaliya bɛ jamana camancɛ la kosɛbɛ awa bamanciw tɛ saliya u tɛ ɲinɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ taa ayiwa walijugu ta ka ɲɛsin jamanadenw ma jamanaden gansanw ko don limanaw tɔɔrɔ bonyanen bɛ bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baɲangara mara la ko in ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la Baɲangara marabolo ɲɛma ni o ye gouverneur ye awa ale de wulila n'o ye Sidi Mohamed El Béchir ye limanaw ko in ka na da ministre tulo kan ministre min n'o bɛ ayiwa kɛlɛcɛw kunna ani kɛlɛdaga kunna n'o ye défense ani ancien combattant colonel Sadio Kamara a jala k'a fɔ jamana camancɛ la bi limanaw a lakanabaliya kelen bɛ ka maaw jɔrɔ bi kosɛbɛ n'i y'a lajɛ gouverneur n'o ye Baɲangara marabolo ɲɛma ye a y'a ye k'a fɔ ko in kɔni bɛ danga min na n'ale ma jamana ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ ka wuli ka kunnafoni da u tulo kan walasa u ka fɛɛrɛ tigɛ ko in na awa ɲɔgɔn fɛ baara in a tɛna ɲɛ o de la ntɛnɛn décembre kalo tile 11 a jala k'a fɔ Sidi Mohamed El Béchir n'o ye Baɲangara marabolo ɲɛma ye ayiwa wulila ka na min ye an ka ministre ye colonel Sadio Kamara min bɛ kɛlɛcɛw kunna limanaw ka na ayiwa kuma ɲɔgɔnya ka n'a lajɛ k'a fɔ min ye groupes armés terroristes ye minnu kɛlen bɛ ka ayiwa ɲaga da ayiwa Baɲangara mara kɔnɔna la ka kɛ yɛrɛ u tɛ wuli fiyewu kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ maaw ni bɔnɛni na ayiwa ka tiɲɛniw kɛ maaw n'u bololaminɛw dɔgɔkun laban tɛmɛnen yɛrɛ la a kunnafoniyaw carinna kosɛbɛ k'a fɔ Baɲangara mara la min ye lakanabaliya ye caman de farala a kundama kan n'i ye jateminɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye min kɛra limanaw maa bɛ se k'a fɔ ko jigiya ɲɔgɔn ye don sabu a bɛna kɛ sababu ye bi ministre a ka fɛɛrɛ kura wɛrɛw tigɛ ani kɛlɛcɛw Mali finitigiw walasa awa min ye Baɲangara n'a lamunu bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba min bɛ yen n'u k'a ma ko route nationale 15 RN 15 limanaw min bɛ bɔ Baɲangara ka taa Bankas yɔrɔ ale sira in yɛrɛ a kɛmɛ bɛ sira ye bi limanaw n'i ma farati ka boli sira in kan awa bamanciw i b'a sɔrɔ kɛmɛ ka mugu don dugumakolo jukɔrɔ kuma bɛɛ o de ye maaw yɛrɛ ka ayiwa taabolo ye a kɛmɛ sababu ye maaw ka ayiwa sugujɔw ka o bali maaw ka taa ni ka seginw ka o bali n'i y'a lajɛ min ye gouverneur ye Sidi Mohamed El Béchir awa a ye hakililajigi kɛ k'a fɔ ayiwa joona joona yɛrɛ de don koyi walasa ko in ka se ka bila sen kan awa maaw bolofɛnw ni awa maaw ka taa ni ka seginw bɛ ka bali bamanciw fɛ min ye colonel Sadio Kamara ye ministre de la défense et des anciens combattants ale kɔni ye gouverneur ladɔnniya ka jigisigi kumaw fɔ a ɲɛna k'a jira k'a fɔ ko nin kɔfɛ Baɲangara gouverneur nanen a kɛlen kɔ k'a bisimila
limana ko u bɛna fɛɛrɛ minnu bɛ yen ni o fɛɛrɛw bɛna kɛ fɛɛrɛ kɔgɔlenw ye walasa Bayangara limana n'o ye kadɔ jamanaw ye u bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ u la cogo min na kunnafoni de ye nin ye limana Nouvelle Horizon de y'a fɔ ayiwa Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ ko Farabugu fana limana yɔrɔ Farabugu kuma tun bɛ maaw da nka san daminɛ na fo ka n'a bila bi la Farabugu basigi kun nana ye kosɛbɛ nka a jirala k'a fɔ kunungo Bamanciw y'u ka walejugu lama Farabugu finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ Farabugu kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ lakanabaliya in a bɛ se k'a fɔ ko don o don i bɛ dɔ kɔni fɔ a la nka k'a fɔ nin y'a bannen pewu o de bɛ kɛ jija la walasa ka se ka min ye Bamanciw kɛlɛ Farabugu filɛ nin ye Segu mara de la limana min ye groupe armé terroriste ye n'o ye jatigɛ wale tigilamaw ye ko u ma u ka laadala ko lama Farabugu kunungo duguncinin min filɛ nin n'a bɛ Segu mara la n'a bɛ fɔ Mali ni Moritani dancɛw la ni yɔrɔ o Bamanci kelen ninnu n'o ye groupe armé terroriste islamistes ye olu de tun kɛlen bɛ ka Farabugu datugu waati dɔ la ka siran k'o don Farabugukaw kan nka min ye furanjɛla fanga in daminɛ ye yɔrɔ a kuma tun bɛ maaw da kosɛbɛ furanjɛla fanga waati dɔ yɛrɛ kɛra la maa kun tɛ don Farabugu maa kun tɛ bɔ min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye transition ma olu tun bɛ balo de ta avion na limanaw ka taa fili Farabugukaw kan o bɛɛ lajɛlen kɛra nin dugu kelen in na nka limanaw waati dɔ nana kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ dɔw kɛ ka se ka gɛlɛya in ka fura sɔrɔ a la o de kɛra basigi ye n'a kuma madara waati dɔ la nka ko kunungo tarata desanburu kalo in tile 12 san 2023 in na kunnafoni dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko sisiba dɔ wulila min ye kan min bɛ Farabugu kɔnɔna la n'o ye finitigiw ka kan ye hali n'a sɔrɔla kunnafoni jɔnjɔn kunnafoni min ni maa bɛ se k'a fɔ i bɛ walawalali sɔrɔ a la o ma di a ko la nka ko sisiba de wulila finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ Farabugu ko Bamanciw ka walejugu don dugulamaw kɔni ye kunnafoni mɛn nka caman de tora i ka so kɔnɔ siran yɛrɛ bolo ma limana walasa ka se ka i yɛrɛ kisi sabu an bɛ waati min na ko sisan Farabugu furadama limana min ye Bamanciw ye olu ka daga de bɛ yen nɔ u kɛn bɛ ka Farabugu datugu ni maa min bɔra i b'a sɔrɔ u bɛ ko latɔn o la an bɛ waati min na ko sisan limana ni kunnafoni kɔni bɔra ka bi kunungo ko walejugu tigilamaw u ye walejugu lama Farabugu hali n'a sɔrɔla maa fatura wa maa ni tora la wa o kɔni kuma ma fɔ a ko la an ye ni kunnafoni sɔrɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi limana aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant limanaw kuranko kuma bɛ yan ayiwa minisiri min n'ale bɛ an ka kuranko kunna limanaw a jarala k'a fɔ ko kuranko kuma a bɛ n'a fɔ u ye fɛɛrɛ caman de tigɛ Mali kuranko la n'i ye jateminɛ kɛ nin fɛɛrɛ ninnu a bɛ tali kɛ mun na ko Énergie du Mali EDMSA a jarala k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji feere énergie ma n'o ye fournisseur ye o maaw k'u bɛna caman de bɔ o la k'a di maa damadɔ ma a mana bɔ yen taji min bɛ yen n'u k'a ma ko fiyɔli fiyɔli k'a na kɛ baara kura bɛna sigi fiyɔli ko la n'u k'a ma ko fiyɔli management walasa ka se ka fiyɔli yɛrɛ ka a lase min ye an ka mansinba ninnu ma limana o bɔlen kɔ ye walasa ka se ka fiyɔli ka kɔlɔsi walima gasoil min n'o bɛ san fournisseur ninnu fɛ fo ka taa fɔ a dira Énergie du Mali ma o mana bɔ yen limanaw ko bɛnkan bɛna kɛ min bɛ taji maa minnu bɛna taji di énergie ma bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan mana kɛ taji minnu bɛ san citernes ninnu kɔnɔna la wa taji ninnu k'u tɛna ten dɛ i b'a sɔrɔ marifatigiw walima finitigiw de bɛ da u kan limanaw ka taji ninnu kɔlɔsi ka bɔ a sanyɔrɔ la fo dépôt kɛyɔrɔ la limanaw a tɛ dan o ma taji mana na a bɛ don dépôt kɔnɔna la cogo min na limanaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɛbɛnni ye ka taa di jamana ɲɛmɔgɔw ma o mana bɔ yen nɔ ko an ka baraji ninnu n'o ye Selenge ani Sotiba ye o fana olu baaraw bɛna daminɛ ko groupe électrogène n'o ye groupe ye o fana bɛna di baarakɛla cakɛda misɛnnin minnu bɛ yen ni kurantigɛ kɛn bɛ ka dadigi kɛ olu la ninnu de ye fɛɛrɛw ye limanaw ko nin fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu bɛna ta joona nka l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko malidenw kɔni bɛ se k'u ka gɛlɛya ta sa gɛlɛya in ma taa ban waati dɔ n'o ye kurantigɛ ko gɛlɛya ye sabu ni waleya minnu fɔlen filɛ walima ni fɛɛrɛ minnu talen filɛ nin
ministre min bɛ jiko ni kuranko kunna nin b'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ tɛ kuranko in na sisan dɛ limanaw kurantigɛ in kuran sagosagaliw k'a di dɔ ma k'a tigɛ dɔ la n'o ye délestage ye a ban kuma tɛ sisan ye limanaw n'i ye jateminɛ kɛ min ye baarakɛla misɛnnin minnu bɛ i n'a fɔ kalalikɛlaw kunkolo kɔfilaw menuisiers butigi misɛnnintigiw ka taa se a n'a ɲɔgɔnna caman ma ko groupe électrogène dɔw bɛna bila olu fana ka bolo ka dɔ fara olu ka baara kan sabu olu jɔyɔrɔ ka bon jamana sɔrɔ la kosɛbɛ nin de ye fɛɛrɛw ye ko ministre bɛna minnu ta nka ko l'indépendant ka kuma kelen in na limanaw sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra Mali kan Mali ye jɔyɔrɔ hakɛ min sɔrɔ min bɛ farafinna kɔfɔ se bɛ jamana minnu ye nafoloko nasira la ko n'i y'a lajɛ farafinna dugu 54 Mali ye jɔyɔrɔ 40 sɔrɔ jamana minnu bɛ yen ni se bɛ u ye nka ko UEMOA kɔnɔna la jamana 8 in cɛla Mali de kɛra jamana 7nan ye jamana min bɛ yen ni setigiya yɛrɛ la a bɛ jɔyɔrɔ 7nan de la ni sɛgɛsɛgɛli in bɔra cakɛda fɛ u k'a ma ko Global Finance a ye sɛgɛsɛgɛli in kɛ bolo min kan o de ye k'a fɔ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ min kɛ n'u k'a ma ko produit intérieur brut PIB a bɛ ta o de kan n'i y'a lajɛ limanaw min bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ UEMOA kɔnɔna la limanaw ni Niger tɛ Mali kɔni jamana bɛɛ lajɛlen bɛ anw ɲɛ sɔrɔ ko la UEMOA kɔnɔna la an bɛ Niger dɔrɔn de ɲɛ o b'a yira k'a fɔ jamana 8 in cɛla anw de ye 7nan ye n'i y'a lajɛ Global Finance ka jateminɛw la a ko sɛgɛsɛgɛli in bɛ ta min kan o de ye jamanaden mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ limanaw a bɛ nafolo min sɔrɔ a yɛrɛ ye ka i ɲɛsin a ka musakaw ma n'o fanga b'a la fo de ma ko pouvoir d'achat limanaw ko o de majɛ bɛ jamana kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli min kɛ o de nɔfɛ o la sa n'i y'a lajɛ limanaw farafinna jamana minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye fɔlɔ jamana min bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la k'o ye les Seychelles jamana dɔ bɛ yen ko les Seychelles ale de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la se bɛ olu de ye kosɛbɛ farafinna jamanaw kɔnɔna la ko n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ jamana 56nan fana don jamana 193 cɛla diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Seychelles jamana o mana bɔ yen limanaw u ka jamana a fɔra k'a fɔ ko jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ko dollar wari 39,662 jamanaden kelen-kelenna ka sɔrɔ bɛ bɛn o de ma o b'a yira k'a fɔ se b'u ye kosɛbɛ o jamana ninnu cɛla limanaw jamana min bɛ yen n'o bɛ tugu les Seychelles la o ye l'île Maurice ye min bɛ tugu o la o ye Libye ye min bɛ tugu o la o ye Botswana ye min bɛ tugu o la o ye Gabon ye min ye Guinée équatoriale o bɛ tugu o la Égypte min bɛ tali kɛ Afrique du Sud o fana bɛ tugu o la Algérie ka taa se Tunisie ma ni jamana ninnu de bɛ tugu ɲɔgɔn na nin cogoya la se bɛ minnu ye farafinna jamana kɔnɔ n'i y'a lajɛ Global Finance a ka jateminɛw la a ka sɛbɛn in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko Mali ta sa Mali de bɛ jɔyɔrɔ 40nan la farafinna jamana 54 in cɛ la o b'a yira k'a fɔ an ka jamanaden kelen-kelenna ka sɔrɔ dollar wali o 2,656 n'i y'a lajɛ an kɔni bɛ jamana min kɔfɛ o Burkina ye ko Burkina b'an ɲɛ anw de dalen bɛ Burkina kan Burkina bɛ jɔyɔrɔ 39nan la min bɛ tali kɛ ka Togo da o kan ka Senegal da o kan jɔyɔrɔ 25nan limanaw ka Côte d'Ivoire jamana ka o da o kan jɔyɔrɔ 17nan a jala k'a fɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ de ye jamana fɔlɔ ye UEMOA kɔnɔna la se bɛ jamana min ye min selen b'a ka jamanadenw kɔrɔ n'i y'a lajɛ ko Cap Vert fana ale bɛ jɔyɔrɔ ɲɛnɛma la ni gafe in kɔnɔna la ka Ghana da o ka jɔyɔrɔ 18nan Nigeria jɔyɔrɔ 21nan n'i y'a lajɛ diɲɛ kurukara fana la jateminɛ min kɛra a jala k'a fɔ ko jamana min bɛ yen ni se bɛ u ye limanaw ni nafolo b'u bolo nafolo kɛlen bɛ k'u labɔ u ka jamanadenw b'u sɔrɔ kɛ kamanagan foyi t'u la sɔrɔko nasira la k'o ye Irlande de ye Irlande jamana limanaw se bɛ nin jamana ye kosɛbɛ ko o mana bɔ yen Luxembourg ale de bɛ da o jamana in kan o mana bɔ yen Singapour ale fana bɛ da o kan ka taa se Qatar ma Macao Émirats Arabes Unis Suisse Norvège États-Unis ani Saint-Marin limanaw ninnu fana ye jamanaw ye diɲɛ kɔnɔna la bi se bɛ jamana minnu ye n'u ka jamanadenw lafiyalen bɛ sɔrɔko nasira la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la
n'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an b'o ta an ko a ma ko le pelinkan limanaw pelinkan kumana a y'a jira k'a fɔ jaja ko min ye foroba ɲɔgɔndan ye min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ fonction publique limanaw jamana sanfɛ kalanso dɔw bɛ yen a kalandenw kɛlen bɛ ɲinɛ b'u kɔ bi kosɛbɛ n'o ye faculté d'histoire et géographie ye FAG a yala k'a fɔ nin kalanden ninnu san o san n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko foroba ɲɔgɔndan n'o ye fonction publique ye ale bɛ bila sen kan jamanaden minnu bɛ n'u ye sanfɛ kalanw kɛ olu kana u gɛrɛsɛgɛ lajɛ ko nka faculté d'histoire et géographie n'u kama FAG ale kɔni a bɛ san 15 bɔ bi ni kalanso in kalandenw olu kɛn bɛ i b'a fɔ k'u ye kalan kɛ nka u bɛ kalan kɛ ten dɔ nafa yɛrɛ t'a la a jala k'a fɔ octobre kalo tile 27 tɛmɛnen minisiri min bɛ baarako ni forobaca kunna ale ka communiqué senfɛ ko ka foroba ɲɔgɔndan k'o dayɛlɛ waati min na gafew bɛ minɛ n'o ye dossiew ye limanaw min bɛ tali kɛ ni faculté n'o ye faculté histoire et géographie ye cadre minnu bɛ yen n'o bɛ seko ni donc art culture ani administrateur du tourisme administrateur des sanctions sociales ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu bɛ yen ni olu ka diplôme limanaw walima u ka sɛbɛnw ma se ka minɛ ka sababu kɛ ko olu sen tɛna ye a la n'i y'a lajɛ san o san faculté d'histoire et géographie a dun jarala k'a fɔ kalanden 5000 ɲɔgɔnna o de bɛ bɔ ni kalanso in kɔnɔ ko k'a daminɛ san 2008 na san 15 an b'o de la bi san o san ni sifinnaka ninnu département histoire archéologie limanaw k'u tɛ se k'u sen don concours la n'o ye fonction publique ɲɔgɔndanw ye ko jamana dun san o san i b'a sɔrɔ kalanden min bɛ bɔ ni kalanso in na a bɛ maa 5000 bɔ n'i y'a lajɛ limanaw caman de bɛ yen o bɛ nisɔngoya kɔnɔ a dun jarala k'a fɔ ko diplôme d'histoire archéologie et de géographie ko k'a sɔrɔ dun ka kɔn bi ɲɛ fɔlɔfɔlɔ fonction publique la u sen tun b'a la nka munna bi ninnu kalanden ninnu kɛn bɛ a damanamaw ye ka olu ye k'u to yen limanaw san o san maa ba hirika de bɛ bɔ faculté histoire géographie la k'u ye k'u to yen olu de kɔni bɛ taa kɛ ni min ma taa kɛ maçon ye limanaw bɛ taa kɛ société gardiennage baarakɛla ye walima u bɛ taa to goudron la essence feere walima fɛn wɛrɛ la walima feere wɛrɛw ka dun ma dabɔ o kama limanaw ka kalan kɛ fo ka se sanfɛ kalansow la ka tila ka taa kɛ baara wɛrɛ kɛbaa ye yɔrɔ kalan ma nafa ɲɛ o la an bɛ don min na ko bi a bɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ ni kalanso in limanaw ale dabɔlen bɛ de ko ka Mali dɔfɔ ɲini k'a dɔn ani ka jamana yɛrɛ kalan k'a dɔn n'o ye faculté histoire et géographie ye maa min bɛ yen ni i t'i ka jamana dɔn an ka jamana dun limanaw a falen bɛ dɔfɔ la a falen bɛ kokɔrɔw la n'a fɔra k'a fɔ ko kalanden minnu bɛ o kalan kɛ olu de bɛ kalan kɛ ka ye ka to yen limanaw jamana forobacaw bɛ kɛ olu bɛ ye ka to yen a kɔlɔlɔ fasiri ko a bɛ sɔn ka bonya dɛ n'a fɔra k'a fɔ jamana o jamana bɛ yen ko e ka jamanadenw u bɛ ka jamana kalan nka u t'a dɔn wa u tɛ baara sɔrɔ ka o baara kɛ limanaw o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye don nataw la o de la faculté histoire et géographie olu de bɛ nin lahalaya kɔnɔna la san o san concours bɛ kɛ n'o ye jamana forobaca ye i b'a sɔrɔ nin kalanso in a kalandenw caman de bɛ bɔ ni min ma taa kɛ baara wɛrɛ kɛbaa ye min yɛrɛ n'i ka kalan tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko o de ka ca u kana fonction publique sɔrɔ sa nka limanaw ka ye k'u to yen u bɛ bɔ ten limanaw baara yɛrɛ sɔrɔli jamana kɔnɔ san o san ninnu de bɛ fara baarakɛbaliw kan an bɛ don min na ko bi nin kɔni ye lasɔmini de jamana marabaaw ma u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ faculté d'histoire et géographie kalandenw na forobaca u fana ka se k'u sen don a la a dun jarala k'a fɔ minisiriso caman de bɛ yen u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya o minisiriso ninnu kɔnɔ affaires étrangères b'a la min bɛ tali kɛ administration territoriale b'a la ka taa se minisiriso min yɛrɛ bɛ seko ni dɔnko o kunna ministère de la culture de l'artisanat et du tourisme ani urbanisme fo ka taa se développement des actions sociales géographie histoire limanaw u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ni minisiriso ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka k'a ye k'a fɔ fonction publique bɛ kɛ limanaw ni kalanden ninnu olu kɔni kɛn bɛ i b'a fɔ ko jamanadenw tɛ o fana tɛ bɛn dɛ nka a dun ko kɔlɔlɔ bɛ sɔrɔ a la fasiri ka ɲɛfɔli la kunnafoni filɛ nin ye limanaw pelinkan an ye ne sɔrɔ a kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le matin
limana le matin kumana kuma fila b'a kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye a ko an ka kalanko kuma kelen in na yan nin ye min ye duguma kalansow kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ kalansow lisew n'a ɲɔgɔnnaw yɔrɔ waati dɔ kɛra a fɔra k'a fɔ ko ka kɛnyɛrɛ kalansow jamana bɛ nafolo min d'u ma a nafolo ninnu caman de bɛ yen a dɔw tɛ taa a donyɔrɔ la ni kunnafoni dira OCLEI de fɛ office central de lutte contre l'enrichissement illicite n'i ye jateminɛ kɛ Fasiri n'o ye le matin a ko nka nin minisiriso in n'o ye ministère de l'éducation nationale ye tiɲɛna ko nin minisiriso in jamanaw ni sonyɛni bɛ kɛ yɔrɔ la sonyɛni bɛ kɛ nin minisiriso in na kosɛbɛ sabu jamanaw i b'a sɔrɔ minisiriso in yɛrɛ baarakɛlaw dɛ a secrétaire général yɛrɛ misali ta n b'o kan sisan ta tɛ nka nin kɛra a waati mɛnna ko ale ni a yamaruyala ka wari dɔw di subvention dɔw di kalanso dɔw ma jamanaw kalanden dɔw yɛrɛ minnu gɛnna ka olu di kɛnyɛrɛ kalanso ma olu ka taa kalan kɛ walima ko subvention dɔw dira jamana fɛ jamanaw o subvention olu taara ka t'o don fɛn wɛrɛ la a man ka don da min fɛ o n'a ɲɔgɔnna caman jamanaw a jala k'a fɔ commission nationale d'orientation min bɛ yen ani directeur de la cellule de planification statistique jamanaw ko jamana ka subvention minnu fana bi di olu bi taga don kalanso dɔw la walima kalanden dɔw la k'a jira k'a fɔ ko k'u bila hakɛ kɔnɔ walima jamana ka kalanso dɔw bɛ yen n'o ye établissement public ninnu ye k'u kumaniya o kalanso ninnu ma k'u bila ka taa kɛnyɛrɛ kalanso wɛrɛw la jamanaw nin bɛɛ ye siraw ye yuruguyurugu sira walasa minisiriso baarakɛla ninnu ni kɛnyɛrɛ kalanso ninnu u bɛ se ka nafolo tila u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na limana a jala k'a fɔ ko kalanso ninnu yɛrɛ caman de bɛ yɛrɛ o t'a bɛɛ ye ko sɛbɛn kolow de b'u bolo sɛbɛn minnu bɛ yen n'o t'u yamaruya yɛrɛ k'a fɔ k'u ka kalandenw kalan an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw ni jateminɛ kɛ n'a sɔrɔla ko yɔrɔ bɛ yen jamana cakɛda bɛ yen walima minisiriso bɛ yen min kan ka jamana ka siniɲɛsigi labɛn ka jamana kisi ka bɔ fɛn caman tɔɔrɔ ma fasodenya yɛrɛ kalan bɛ kɛ yɔrɔ minnu na n'o ye nin minisiriso ninnu ye nka a nana ye k'a fɔ jamana ka foroba nafolo o de bɛ yuruguyurugu kosɛbɛ nin minisiriso in na n'o ye ministère de l'éducation nationale ye jamanaw ka daminɛ san 2017 ka n'a bila san 2021 la jamanaw sonyɛni min kɛra nin minisiriso in kɔnɔ a ka ca dɛ Fasiri ka kuma la ko san o san jamana bɛ nafolo hakɛ min di nin minisiriso in ma ko k'a di kɛnyɛrɛ kalanso walima u ka se ka baara kɛ n'a ye jamanaw miliyari 49 ani murumuru o de bɛ ta ka di u ma lycée privéw k'a fɔ ko ayiwa jamanaden minnu bɛ yen n'u kan ka kalan a ye kalan ta ka ɲɛsin u ma nka i b'a sɔrɔ a kalanso ninnu dɔw bɛ yen jamanaw sɛbɛn ɲuman t'u bolo nafolo kɔni bɛ cɛ ka di olu ma olu ta ye k'a minɛ min ka d'u ye k'o k'a la kɔsa in na OCLEI ka rapport min bɔra ale ko nafolo min yɛrɛ bɛ di u ma jamanaw ka nafolo ni jamana yɛrɛ y'a labaara k'a bɛ sɔn ka lycée 80 jamanaw lycée k'a jɔ k'a ban pewu kalandenw a ye don dɔrɔn a ka kalan kɛ a kɔnɔna la ko nin waati in na kalanso 1000 ɲɔgɔnna fana bɛ yen minnu bɛ yen ni sɛbɛnkolo de b'u bolo n'o ye faux arrêtés ye o n'a ɲɔgɔnna caman ko san o san n'i y'a jateminɛ k'a daminɛ san 2017 ka n'a bila san 2021 in na jamana ye nafolo min tiɲɛ nin ko in da fɛ jamanaw k'a bɛ se miliyari 600 ani kɔ jamanaw a ka ca ni o yɛrɛ ye o de donna ni kɛnyɛrɛ kalanso ninnu da fɛ k'a tun bɛ se ka fɛn caman de kɛ min bɛ se ka an bɔ ni kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔna la jamanaw kuma filanan le matin ka kunnafoni la a ko nin ye siniwa muso dɔ ye min ni ale ɲangina Gana jamana kan ko Mali kan ka ni misali in ta kosɛbɛ ka baara kɛ n'a ye nin siniwa muso in jamanaw n'a tɔgɔ ye ko Aisha Huang ale bɛ cakɛda dɔ de kunna u k'a ma ko Galamsey Queen ko a bɛ sanubɔ de kɛ Gana jamana kan ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 4 Gana jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka sariyatigiw ye ni muso kofɔlen in k'a minɛ k'a bila kaso la san 4 kaso ɲɔgɔnna ka sababu kɛ ale kɔni a kun gɛnna ka bɔ Gana jamana kan nka a tilala ka segin ka na tuguni kunkolo gɛlɛya yɛrɛ la nka limanaw tɛgɛ kɛra a la Gana jamana kuntigi yɛrɛ ye a ka sariyatigiw k'a bɛ tugu kɔ nin ko in na min ye Galamsey Queen cakɛda ɲɛmaa ye a yɛlɛla k'a fɔ ko a b'u ka sanu bɔ dugu jukɔrɔ nafolo k'a sɔrɔ ni yamaruya ma di a ma limanaw k'a bɛ n'a fɔ farafinna jamanaw caman de bɛ yen u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ
dunan minnu bɛ yen n'u bɛna u ka jamanaw kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ k'u ka dugu jɔyɔrɔ nafolow bɔ ka taa n'a ye k'a sɔrɔ n'u ma yamaruya wa u ni jamanadenw janfanci dɔw de bɛ nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fasiri n'o ye le matin ye a ko Gana bɔlen kɔ ye min bɛ tali kɛ Uranda fana ale fana ye ayiwa chinois muso dɔ n k'a fɔ chinois dɔ san 20 kaso o y'o da o kunna ka sababu kɛ ko ayiwa ale ye ayiwa a ka baarakɛla dɔ maa min tun b'a bolo baara la n'o ye Uranda kaden dɔ ye a tun bɛ ka ayiwa a kun tɛ k'a ka hakɛw d'a ma o bɔlen kɔ ye Malawi fana ko nin fana ye chinois dɔ ye n'u k'a ma ko Lu Keki ko san 12 kaso o taara ka da o fana kunna a fana ye ja dɔ de bɔ ja in kɔnɔna la i b'a sɔrɔ ayiwa siya woloma bɛ ja in kɔnɔna la yɔrɔ ale ye golo jɛma ye min ye maafinma ye k'o ta k'o bila jaw kɔnɔna la k'a kɛ i n'a fɔ ale ka fisa ni o ye limanaw nin bɛɛ ye misaliw de ye Mali jamana fana kan ka misali minnu ta yɔrɔ anw fɛ yan nɔ chinois ka sanubɔ ko o ma dogo maa si la waati dɔ yɛrɛ kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ kɛ a chinois ninnu caman bɛ yen k'u minɛ ko nka hali sisan a chinois ninnu u minɛna wa u bilala wa u bɛ lahala fɛn fɛn na maa si tɛ kɛ ala ye k'a dɔn an bɛ don min na ko bi Mali jamana kan ka fɛɛrɛ tigɛ hali n'a sɔrɔla an ni nin jamana in bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'o ye chinois jamana ye an ni Rusi bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ nka limanaw o t'a yira k'a fɔ k'u ka jamanadenw minnu u sago kɛ Mali kɔnɔna la k'a kɛ i n'a fɔ olu de ye Mali jamana minɛ k'u ta don Hamadi Tamba ale ka fasiri don limanaw an y'a bɔ le matin kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor y'a jira k'a fɔ min ye MINUSMA ye ale kɔni bɛ ka taa nka limanaw MINUSMA bɛ taa ka fɛn dɔ a kɔ yan dɛ sabu baarakɛla minnu tun bɛ MINUSMA bolo olu ka bɔli baara la i b'a sɔrɔ a kɔlɔntan tɛ jamana de filɛ ka wuli k'i jɔ k'a b'i jɔ ni a baara ninnu ye nafoloko de y'a ye ko miliyari 809 ɲɔgɔnna o de bɛna labɛn jamana fɛ jamanaw ka don maa minnu bɛ yen ni u ni MINUSMA tun bɛ baara la a ma hakɛ yɛrɛ ka ca kosɛbɛ a jala k'a fɔ fɛɛrɛ minnu bɛ yen ni gouvernement bɛna tigɛ walasa jigiya kana bɔ nin baarakɛla ninnu kan maa 641 ni maa 61 olu de ye malidenw ye minnu tun bɛ baara la MINUSMA kɔnɔna la olu cɛla minnu ni MINUSMA yɛrɛ don o don u bɛ baara la MINUSMA fɛ yen maa 3,390 o la sa gouvernement minisiriso min bɛ yen n'o bɛ baara ni baaradege kunna a jala k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ dɔ tigɛ fɛɛrɛ min b'a daminɛ san 2024 janvier kalo tile fɔlɔ ka taa bila fo décembre kalo tile 31 san 2026 jamanaw miliyari 809 kɔ jamana yɛrɛ n'i y'a sigi 100 jamana bɛn'o bɔ k'o don nin baarakɛla ninnu na a kun ye mun ye ni MINUSMA taara ninnu MINUSMA yɛrɛ da ko ni minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ an ye hakɛ min fɔ sisan a bɛ bɛn o de ma jamana ko a bɛna fɛɛrɛ tigɛ hali ka b'o la MINUSMA kun ye baara minnu daminɛ a n'a ye a kun kɛmɛ ka layidu ta k'a bɛna baara minnu daminɛ minnu yɛrɛ ma daminɛ fiyewu ko jamana bɛna i doronto nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ jamana camancɛ ni a kɔrɔnfɛla la ka se ka fɛɛrɛ tigɛ a kana kɛ jigilatigɛ ye MINUSMA talen kɔfɛ ka tila ka kɛ tiɲɛni wɛrɛ ye min ye minisiri ye min b'an ka baara ni baaradege kunna madame Bagayogo Aminata Traoré ale kɔni ni a baarakɛɲɔgɔnw ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda CNPM na Conseil national du patronat du Mali walasa ka se ka ni fɛɛrɛ ninnu bila sen kan jamana mago bɛ ɲɛtaga min na ɲɛtaga in ka sabati MINUSMA talen kɔ a kana tila ka kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛw ye kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ bi an b'a kuncɛ teliya la min ye le soir de Bamako limanaw an b'a kuncɛ ni ale ye limanaw ko Cour suprême k'ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ maaw ka maa minnu bɛ yen ni a jala k'a fɔ fɛn yɛrɛ u bolo fɛn minnu bɛ yen ni u ta tɛ jamana ta don walima u y'a sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ limanaw a jala k'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu bɛ yen finitigiw ɲɛmɔgɔw b'a la min ye minisiri kɔrɔw ye jagokɛlaw ani banki dɔw ɲɛmɔgɔw fana b'a la limanaw waati yɛrɛ kama an tɛna an da don a bɛɛ lajɛlen la nka a jala k'a fɔ ko Cour suprême kɔni ye lɛtiri ci douane ɲɛmɔgɔw ma min bɛ tali kɛ domaine ɲɛmɔgɔw k'a fɔ k'u ka wulikajɔ kɛ ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ni fɛn fɛn yɛrɛ u bolo a ka sɛgɛsɛgɛ limanaw a ka dɔn ko jamana ta don wa walima u y'a sɔrɔ sira wɛrɛ kan u ka se ka dɔn limanaw waati kɔni sera an b'a bila yan an ye nin sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ
ni ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an na ye kɛnɛ kan k'o lakale ni ala sɔnna kuma an b'aw fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 92 99 ani 99